Actuellement da bran flewa ko maliko na maliko ka hanga folin tan me obe ma fako bismillah aka don kibaru keneka baguru ba fle kuna fondi famuyaldi ani dama kashi ota ko flanan kera UNESCO fe gafe koroka kanye shimbara rabaw ani fangati la mohoma amena wala like awye ndo hu kibaru kono kakaini mali dulanci logata wo folo sibayai maliyan haklina kera mundi abe wala soro ndo hu kibaru kono bismillah okura aga don kibaru keneka ina fantunya fena to gomina baguru bawla sebenga fe koroyi ina suga mara fawnye mi hukum kono araba don janvier calcule tan ulumbla samba fla ani mugannani ina sko ilajeke min bulla kuna fundi famyaldi ani dama kashi sebenga fe uka mi nyashina barero ani fangati la mkoma abdoulaye maiga tumbe actual media tola angaje angale ka soro lumlaje araba don janvier calcule tan ulumbla samba fla ani mugannani kene do sigira UNESCO ni ANCD mawfe wala saka kuma ani ka bilasirali ke togo mina anga sebenin koro be matarafa olu min be kuma Malik tariku chamanka manuscrit ba jira ka fako farafina ye doni fana suye fen chama be yoro refe a do jubora farafina de ka lase mais mi sebenu ke wati mi aya soro diebe chume sisa to chuguyala ambe mi na bi mina kena jira na kafo anyera ka do femindo ka do fen na fama do ange nyeta fendo ange donia fende do sebenu folo do kera jamana en kona yanno malaku don kosobe me kuna funi chama mu kono donc ani UNESCO e on approché amu deme am sika kuma o papier non korole non ka amba fuma to kana manuscrit ancien o chama ba de bambulu be Tombouctou be un peu partout yoro chamana na comme sebenu ba kono sebenu nu fana kuna funi chama ba kono la kala ni fen chama be bo kono na fana sigi min kera nie ka kuma ka jirali ni bilasirali ke anga fen sebenin koro ka akera sigiye min tun kan ake sabula anafaka bu bo sigi min kera yanno anganga fofolo ko sigi nyenama de kera yanno bi conseil économique social culturel environnemental et culturel sigi nyenama ba de kera ya katuku akera anga sebe fen sebenin koro munun be na sebenu be a gafe be a papier be no lubi kanga tien katuku u korola koro siruma fon mana koro koni abedlade abelabe c'est vrai manifinte kanabo mais fon be mi mana koro obseka kanabo comme manuscrit koro nu sebeni koro nu am se kan anjantula ku do bala ka to mko ka don ka fo kuma chama be fo diefe farafina kan ko sebeni tamulo ko fen sebeni tamulo kwante fen kalama kwanta be kuma fuyi bo obina boala katugu 600 mko bina doni mko ya do ka fo ni gafe koroba numbe mko bina don ka fo o kuma tichien an de konfin an de ko don bali ani yani sike kawma minu nana nye wiye ko ke nye kono na yera dona anye na fana mais wati do kara nya matunna sisa tuni mko nana famu ya bora kenema do de be faraka sisa fente bola tuni donc mbi fulike UNESCO mko minu be kandeme ninku yin kono na sebenu nu doni akafsa jamana dimbe ma kata école dina ko ata simo koroba ma kafsa be donc anga bara nyori ante na ya ndroma ankele meka institution chama wero labe ameta anye fo romuna présidence de la république bola primature bola CNT bola ani ya fana sale sigi ga kunche la nyini do kera wala sa anga sebenin koro ga la ko don togo mina o mime ke sababu ye jamana dem be se ga nafa soro ala anga tariku korole a sebene do a sebena damnena amena fango de famu ka don ka fo o gafe koro munun be angolu do bala bon UNESCO ni ANCD bara min keni kana conseil économique social culturel et environnemental la kana nyefo kana jirana ka jaw jirana anga don ka fo femindo wala sa an fana be se ka kuma la se roja sisan on be fe o sebeni nunu u korola u ka se ka bo ka fara ɲɔgɔn kan ka diffuser malien ka don an bɔra min na
an ka culture ye min ye an yɛrɛ ye min ye o bɛɛ de bɛ fɛn in kɔnɔ. An ye sɛbɛnni kɛ dɛ mais sɛbɛnniw dogolen kun don caman commencera ka bɔ kɛnɛma a nafa ka bɔ a ma dɔ de bɛ fara a kan sa hali sisan an b'a lajɛ yɔrɔ minnu na n'a dogolen don a kɛ labɔ o b'a to an ka histoire a bɛ dɔn kosɛbɛ min y'an ka médecine a bɛ dɔn kosɛbɛ min ye kalanko fanfɛla ye an bɛ se ka dɔn kosɛbɛ o fana sira la. UNESCO ni ANCD ka ni lajɛ in kɛnɛ kan maa caman tun bɛ yen wa ni bɛɛ y'i cɛsiri walasa an ka sɛbɛnni kɔrɔw ka matarafa ani k'u don ba la bɛɛ bɛ Mali tariku faamuya min bɛ se ka k'a tigi ma sababu ye a ka nafa sɔrɔ a la don n'a nataw la. Nin tun ye Abdulaye Mayiga Sɔɔlu ye kunnafoni di faamuyali di damakasi sɛbɛn gafe kɔrɔw kan ka ɲɛsin baarayɔrɔbaw ani fanga tigilamɔgɔw ma kabini lawale sinankunya kɛlen don an fɛ yan tabiya ye min bɛ bɛn ani nɔgɔya ko fɔ an ka duw kɔnɔ an ka siyaw ni ɲɔgɔn cɛ ani an ka jamana kɔnɔ walasa ka kodɔn nin ko in na an ka jɛ an ka Aisha Kida ka Sɔɔlu lajɛ. Sinankunya ye laadakɔrɔ ye min daminɛna a san caman ye nin ye. A jɔyɔrɔ ka bon Mali laadako la sabu a bɛ kɛ sababu ye ka seko ni dɔnko sabati. Sinankunya an fɛ yan Mali kɔnɔ adamadenya dilanna jɔsen dɔ don adamadenya basigili jɔsen don adamadenya dilanna c'est-à-dire ka ku ɲɔgɔn kan o jɔsen dɔ don ka ko to ɲɔgɔn ta la o jɔsen dɔ ye sinankunya ye. Manden an b'a ta Manden kan parce que a b'a fɔ min ma ko charte de Kurukanfuga n'o ye Manden sariya ye ta sariya 5 b'a la o sariya 5 o ye ko le ta k'an ka adamadenya dilan n'o ye o sariya 5 na o jɔsen dɔ ye sinankunya ye. Maa sinankun de bɛ s'i la i dusu bɔra cogo o cogo i sinankun de bɛ s'i la n'o ser'i ma yafa ba la n'a ye foli kɛ n'a fɔra ko Kulubali e ye Dunbiya ye a fɔ Kulubali nin tɛ mɔgɔ sɛbɛ ye o min b'a kɔnɔ o bɛ ban o y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ k'a deli Ala kama a kɛ Ala kama a dabila a kɛ Ala kama a k'a kɛ tan a kɛ Ala kama a k'a kɛ tan a bɛ dɔrɔn dɔ bɛ kɛ a b'a fɔ Kulubali dɔrɔn a b'a fɔ ko nin tɛ mɔgɔ sɛbɛ ye k'a sɔrɔ a y'i ban k'a to Ala ta la o sinankunya de bɛ s'o la. Nin ko in bɛ kɛ walasa ka bɛn ni hɛrɛ sabati sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon en fait ne hakilina kɔni ye min ye sinankunya la Mali kɔni tagala ye sinankunya de o de kɛlen don ka Mali ja parce que hali an filɛ yɔrɔ min na sisan problème min bɛ Mali la fɛn kelen bɛ se k'a ban sinankunya jɔyɔrɔba de b'a kɔnɔ sinankunya jɔyɔrɔba de b'a kɔnɔ o bɛ se ka camanba de bɔ kɛlɛ in na parce que mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la i b'a sɔrɔ siya dɔ de b'a kɔnɔ bon siya dɔw fana bɛ yen minnu bɛ se ka kuma olu fɛ o de kɛlen don k'an ka jamana in ja sinankunya nafa tɛ dɔwɛrɛ ye ale bɛ dépend a bɛ mɔgɔw de ka ko kun ɲɔgɔn na quoi parce que hadamadenw bɛ i b'a ye mɔgɔ bɛɛ hakilina tɛ kelen ye i b'a ye ko dɔ bɛ se ka tɛmɛ ni dɔ cɛ ka taa se mankan yɔrɔ ninnu ma ou ka taa se bɛnbaliya yɔrɔ ninnu ma i sinankun dɔ de bɛ se ka wuli ka taa pour que k'o mankan in da a bɛ se ka kɛ sisan nɔ i n'i sigiɲɔgɔn dɔ bɛ kɛlɛ mais i b'a sɔrɔ aw tɛ siya kelen ye mais e sinankun dɔ de bɛ se ka kuma e ni i kɛlɛ ɲɔgɔn cɛ pour que mankan ka se ka baisser. Walasa ka ni laadalako in to sen na an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma hali n'a y'a sɔrɔ tagabolo kuraw bɛ yen. A ka kan nin min bɛ na a ka se ka ɲɛfɔ bi denmisɛnw ɲɛna u ka se k'a faamuya parce que ni jamana sini ye jamana denmisɛn ye o taabolo ni namu bɛ y'a to an ye bi sɔrɔ ale mansaw ye bi sɔrɔ tiɲɛni ma k'u bolo ka caya parce que foyi dafalen tɛ mais n'a kɛra a bɛ dilan ni minɛ min ye a dira anw ma cogo min na anw kan k'a di an denw ma ten olu fana kan ka di u mɔdenw ma ten n'an y'a cari k'a ɲɛfɔ k'a faranfasiya di fan bɛɛ fɛ kan o kan n'a b'an fɛ yan k'a ɲɛfɔ a kɔnɔna la parce que sinankun bɛ siyasi tɛ Mali kɔnɔ sinankun tɛ min na o tɛ yen sinankunya kɔrɔ de ko ka ko sɔ nɔgɔya ɲɔgɔn ma a kɔrɔ de y'o ye sigi la balimaya kɔnɔ teriya kɔnɔ jɛɲɔgɔnya kɔnɔ baaraɲɔgɔnya kɔnɔ mais n'a faamuna ka bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kelen ye k'a faamuya k'a minɛ tɛgɛ fila la o m'a bila wallahi jamana in foyi tɛ se k'a sɔrɔ bilen. An kɔni an nana sɔrɔ c'est quelque chose qui est déjà an nana sɔrɔ yen n'an nana sɔrɔ yen ka ban a kɛra sababu fana ye bɛn sabatilen don jamana kɔnɔ n'i y'a mɛn ani jamana caman tɛ kelen ye bi ni kɛlɛ fitinin wulila jamana dɔw la a bɛ kɛ kɛlɛ belebeleba ye mais ni an ta n'a wulila cogo o cogo a bɛ mada donc diyagoya vraiment a ka ca Ala fɛ kɔni an k'an jija cogo sugu bɛɛ la
a kana se ka sinankunya in ka se ka ba ka don a la toujours a bɛ se ka jamana taga ɲɛfɛ kɔni toujours. Min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ko in sinsinnen to o bɛ dépend hadamadenw yɛrɛ de la fo kow ka to a togo de la o bɛ dépend anw yɛrɛ kɛwale de la bɛɛ k'i basigi k'a dɔn k'a fɔ nin ye ne sinankun de nin ni nin de kan ka tɛmɛ an cɛ ani sinankunya jow ka bonya anw ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to yen. Sinankunya bɛ dɛmɛ don bɛnkan marali la wa o de bɛ jamana diya. Mali dolantila minnu taara Côte d'Ivoire jamana kan 2023 la olu y'u ka tago fɔlɔ sebaya ta Sud-Afrique juguya la 2 ani kanangolo n'o kɛra Korogo dolanci kɛnɛba kan n'o tɔgɔ dalen don Amadou Gon Kulibali la tarata don janvier kalo tile 16 san 2024 Maliyɛnw hakilina kɛra mun ye dolanci kɔfɛ yala u bɛ se k'u jigi da dolancila ninnu kan wa minnu taara 2023 la Nana Kadija Kone bi ɲɛfɔli kɛ aw ye. Sisan n'u m'a dabila an bɛ taa n'u ye kan kɔnɔ an bɛ t'u bɛɛ kun di. Ɲinata balinate o la Mali samata sɛgɛw ye ɲina kan daminɛ ni sebaya ye Afrique du Sud jamana kan ni 2 ani kanangolo ye. Dolanci kunfɔlɔ kɔfɛ min na Sud-Africains kɛlen don ka sebaya sɔrɔ an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye Eric Seruchel ka cɛdenw ye olu kɔni ye sebaya sɔrɔ u kan o min kɛra sababu ye ni maliyɛnden bɛɛ lajɛlen sewara ni samata sɛgɛw ka ni sebaya in sɔrɔli ye. N ye match lagɛyɔrɔ la ne yɛrɛ min faamuyara cɛ yɛrɛ u ye ballon ta u y'u seko kɛ an gagné a diyara n ye fana n kɛlen ka mariage kɛ ka bugulu don an bɛ dugawu kɛ Ala ka sebaya d'u ma Ala ka kupu ɲuman na Mali la an bɛ dugawu ne yɛrɛ content na hali penalty dir'u ma dɔw ko k'an bɛna peut-être k'an b'a don k'a bɛ don Ala y'a kɛ a donna tiɲɛ yɛrɛ an content na an bɛ dugawu tiɲɛ na a diyara n ye Mali kɛnɛ a diyara n ye trop walayi i m'a ye 24 yɛrɛ b'an ten na ka yala depuis kunun an y'a date kɔni n tɛ dumuni kɛ foyi sini hali n tɛ ko sini n wulila hali ma se ka ɲɛda ko parce que nin kana bɔ n na quoi fo sini kɔni ne bɛ taa cɛ fɔ ni kupu nana dɛ sinon an bɛ taa kupu nana dɛ ne bɛ n ta bɔ na sinon ne tɛ dumuni yɛrɛ ne ta walayi an tɛ dumuni ni sigara sɔrɔli de i b'a fɔ i bɛ dumuni kɛ i kana sa an dun b'a sɔrɔ an b'a dɔn an b'a sɔrɔ dɔw bolo dolanci kunfɔlɔ si ma nɔgɔ. I ka casier judiciaire sɔrɔ ka certificat de résidence sɔrɔ ani ka carte d'identité kunkolo photo 2 ani fɛnɛ pression bɛ match in na quoi i bɛ mun sara caution na c'est 250 000 c'est pas facile de jouer o yɛrɛ n'i bɛna bila don min na i bɛna n'i ka récit an bɛ ka wari fɛnɛ segin ma dès que n'i ka installation fɛnɛ kɛra dɔrɔn 50 000 bɛ ta k'a d'i ma i b'o kɛ fonds de démarrage c'est très rentable comme t'es favori quoi c'est pas facile de jouer quoi merci. Bon, offensivement c'est bon. Voilà. Même défensivement c'est bon, mais l'université de b'a donner quoi. Ni dolanci ye jɛ ka baara ye Monsieur Kamara ale b'a yira k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen y'u se kɛ. Match vraiment match équipe 2 bɛɛ tun ka ɲi fɔlɔ donc équipe 2 in premier mi-temps na déchet mun tun bɛ yen o tun bɛ milieu kɔnɔna ye je pense que Yves Bissouma a tun tɛ forme na kosɛbɛ kunun donc au kɔfɛ entraîneur y'a faamuya mi-temps kɛlen donc a ye changement kɛlen donc on a su marquer 2 buts bon mɔgɔ min y'a to n'an gagnera n tɛ se k'a fɔ ko mɔgɔ kelen parce que c'est un travail d'équipe donc o bɛɛ de jɛnna k'u bolo di ɲɔgɔn ma o bɛɛ jouera ɲɔgɔn fɛ donc an bɛ se ka foli di o bɛɛ de ma bɛɛ jouera vraiment donc i tɛ se k'i bolo si mɔgɔ kelen ma ko nin y'a to an gagnera nin m'a to an gagnera bɛɛ de ye baara kunu vraiment donc il faut qu'il continue comme ça ballontan yɛrɛ o de ye 11 a bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de donc c'est un jeu collectif. C'est un peu ça, voilà. Ballon filɛla dɔw fana bolo hali bi an ka dolancilaw kan k'u cɛsiri. A ka ca yɛrɛ de n'an ko k'an b'a bɛɛ fɔ de la maɲi de 1 but dunna t'an bolo et puis de an ka mɔgɔ fɛ kulonkɛ ka d'u ye kojugu hali s'u ka kum'u fɛ bon kuma an ka joueurs fɛ dɛ sinon kunu ye mun kɛ an gagnera mais a ma nɔgɔya dɛ et puis an ka défenseurs fɛnɛ kulonkɛ ka d'u ye trop bon o bɛ cogo min na ta kunu n'u tora ta an bɛ na so dɛ non n'u ma yɛlɛma don ko la non an bɛ na so walayi f'u b'u jetogo falen de y'u jetogo u ka falen kudayi u ka kulonkɛw dabila u tɔgɔ ye mun ye o ye bi de ye. Ballon filɛlaw kɛrɛfɛ Premier Beti fana bɛ ka se ka u ka baarakɛtaw ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Mes grands gens sigi san o san fête du football la parce que an ye société de jeu pari sportif ye Mali la an bɛ a mɛnna pour que k'an ka clients ani maliyɛnw nisɔndiya san o san Premier Bet Pemi an bɛ hakilina ta ka étranger sigi place 4 na yan plein air de don an tɛ wari minɛ mɔgɔ la mɔgɔ bɛna fu kana ballon filɛ lafiya la an bɛ sigi o bɛ yan
mais avec kɛ dɔrɔn ni pour que an ka client minnu bɛ yen an ka partenaire minnu bɛ yen u ka se ka na ani mɔgɔ wɛrɛw ka na u profiter fête de foot la parce que ballontan ye fête de foot n'a fɔ an ye société de paris sportif ye an fana kan ka contribuer à la an taw de et puis ensuite an b'an ka produit minnu t'a dɔn an bɛ produit ɲɛfɔ mɔgɔ kuraw fana mɔgɔ minnu fana t'a ɲɛdɔn k'a fɔ an bɛ yan on existe an bɛ yan cadre min kɔnɔ an b'o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Pas de surprise cette fois-ci, les Aigles du Mali ont bien débuté cette Coupe d'Afrique des Nations qu'en 2023 par une victoire de 2-0 contre les Bafana Bafana de l'Afrique du Sud. Après une première période maîtrisée par les joueurs sud-africains, les hommes d'Éric Sédouchel ont haussé le ton à la deuxième période. La plupart de la population malienne s'est réjouie de cette première victoire des Aigles du Mali. nin tun ye maliyɛnw hakilina ye nana Karija Kone ka kuma bara la Mali dolancilaw ka sebaya sɔrɔlen kɔfɛ sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoni a n'a kɔn kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Abdoulaye Mayiga fɛ. An ka jamana kɔnɔ Mali jamana furancɛ fanga premier ministre Dr Choguel Kokalla Mayiga ale ni Fonds Qatari pour le développement maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ alamisa don janvier kalo tile 18 san 2024 ni ɲɔgɔn ye kun de ye walasa ka kuma Mali bɛna juru min ta Fonds Qatari bolo n'o bɛ ti jɔ fo $100,000,000 la ni o bɛ taa bɛn fo CFA wari miliyari 60 kɔ ma. Ni wari min juru bɛna ta a bɛna kɛ sababu ye ka baarada caman musakako ɲɛnabɔ ni o dɔ ye École africaine des mines o jɔli ani Université de Ségou aw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Hali bi an bɛ to an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni 20 janvier baaraw ye ni o dɔ ye min kɛrɛnkɛrɛnnen don an ka finitigilakaw kama l'Association des élèves et étudiants du Mali ni o ye Mali kalandenw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye min bɛ rive gauche la ale ye tâche bila kɛ k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma jumadon janvier kalo tile 19 san 2024 ECK kɔnɔna na. Wa ni kun y'a siɲɛ fɔlɔ ye an bɛ ka nin baara ninnu kɛ k'a kɛ tâche bila ye k'a ɲɛsin an ka finitigilakaw ma. O don in na fɛn caman kun bolo dalen don min bɛ bɛn ko fɔ keleya ani lakana an ka jamana kɔnɔ. Walasa ka an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baaraw la AM de la rive gauche y'a laɲini ka jolidi kɛ fu la an ka finitigilaka ninnu ye. O baaraw bɛ kɛ janvier kalo tile 25 lycée Ba Aminata Diallo kɔnɔna na o kɔfɛ février kalo tile 9 lycée Askia kɔnɔna na o fana kɔfɛ février kalo tile 23 lycée La Lumière kɔnɔna na. An ka jamana kɔkan kibaru jumadon janvier kalo tile 19 san 2024 Suisse procureur général y'a yira ko damakasi sɛbɛn caman de donna Israël jamana ɲɛmɔgɔ kama Suisse jamana kɔnɔna na. Damakasi sɛbɛn dɔ donna kama k'a sɔrɔ a bɛ sigikafɔba dɔ kɛnɛ kan ni o bɛ wele ko Forum économique mondial Davos dugu kɔnɔna na. Maa minnu ye damakasi sɛbɛn don u y'a laɲini ko Suisse kiiritigilamɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa Israël jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ɲangi cogo min na maafa min bɛ ka kɛ halisa Gaza. Itali ka ministre min ka baara ɲɛsinen don u ka jamana ni jamana yɛrɛcɛko ɲɛnabɔli ma a y'a yira jumadon k'u ka jamana labɛnnen don k'u ka finitigilakaw bila ka taa Gaza walasa bɛn bɛ se ka na cogo min na o dugu in kɔnɔna na. Finitigilaka minnu ko don kaskibilew de don minnu bɛ baara kɛ diɲɛ seleke 4 tɔnba la. A y'a yira a ka kumaw la ko finitigilaka ninnu bɛ taa n'a y'a sɔrɔ o de bɛ kɛ sababu ye ka bɛn lanati Gaza. Ni ne bɛ dan sigi aw ka nin don kibaru la aw ni ce a ka ɲamadali la an fɔ k'aw kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence. OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. La prestigieuse université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG,
80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs.